J'ai constaté que de plus en plus, beaucoup de filles n'ont plus envie d'être filles de ménage. Mobili ko yɔrɔ min bɛ wele ko Auto Julie Oben Jabagate o ɲɛmɔgɔ dankan bolo bɛ a yɛrɛ ka baaraw la a bɛ safinɛ kɛ mobili la k'a ko ka tila k'a sanango walasa ka se ka misaliya di baarakɛla tɔw ma nin y'a san damadɔ ye nin baarakɛyɔrɔ in ɲɛmɔgɔya bɛ nin makofɔlen in bolo min ka baara bɛnnen don sungurundenninw labɛnni ma k'u di baara la sow kɔnɔ ani ka fara dennaminɛ kan a ka baara dɔ bɛ tali kɛ musow lamɛnli kan wa si bɛɛ b'a la ka ɲɛsin u ka haminankow ma a b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na nin baarakɛyɔrɔ in n'o ye lavage auto ye min ka baaraw kɛrɛnkɛrɛnnen don n'u yɛrɛ D'où vient le lavage auto? Je me suis dit pourquoi pas faire un lavage auto 100% féminin. Ne ala kɔlɔsi k'a fɔ ko npogotigini ninnu tɛ fɛ ka baarakɛdenya kɛ tuguni u bɛna ne nɔfɛ de waati bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ma ko tanti i jija i ka an ta baara la baara min bɛ an to an bɛ bɔ an ka so sɔgɔmada fɛ ka segin ka taa wula fɛ an tɛ fɛ ka to baara la bilen min bɛ an forcer an ka to kudayi an ka patron ka sɔgɔnɔna na o taabolo ɲɛ hakilinaba de di ne ma ne ka mobili koyɔrɔ dayɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka musolamɔgɔw dɔrɔn kɛ a baarakɛlaw ye. C'est pas le premier travail, j'ai fait plusieurs choses. Nin tɛ ne ka baara fɔlɔ ye ne tɛmɛna baara caman de fɛ ne ye fɛn caman kɛ dɛ ne ye denminɛ baara kɛ ka sɔni dilanw kɛ ka kun dilanw bɛɛ lajɛlen kɛ nka n nana n yɛrɛ sɔrɔ nin baara in kɔnɔna na sabula baara in yɛrɛ a diyara ne yɛrɛ nin de ye wa baara in taabolo a bɛnnen don ne ma. Je me suis retrouvée ici parce que le travail m'a beaucoup plu. L'offre du travail était convenable. Muso 50 ɲɔgɔn de bɛ baara kɛ an ka nin cakɛyɔrɔ in na minnu bɛɛ lajɛlen sera ka sugandi kalo 2 kɔnɔ k'u degi mobili koko ɲuman na ani ka kalanni baaraw kɛ u kunna kalanna tilennenw na min kɛra degelikɛla lajolen fɛ ni mobili ko yɔrɔ min n'an b'a wele ko lavage auto au féminin min sigira sen kan las aso fɛ baarakɛsaraw b'a daminɛ 200 fɔɔ ka se 500 ma a bɛ dépend clientw bɛ min de fɛ walasa u ka mobili ka se ka kɛ u sago ye Julie Oben Jabagate ye nin lase wa a y'a yira k'a fɔ ko nin baara in tɛ si ko kun kan ko nin dingo ko de don. Je préfère encore des jeunes, c'est-à-dire pas des filles de 40 ans quoi. Je préfère des filles de ne bɛ denmisɛnnin lamɔgɔ sifinw de ka baaraw fɛ kosɛbɛ n bɛ fɛ k'a fɔ sungurundenninw minnu si bɛ san 40 duguma minnu si bɛ bɔ san 25 la ka taa se fo san 36 ma fanga bɛ olu de la ka nin baara nin kɛ kosɛbɛ sabula n'i y'a jateminɛ baara nin ka gɛlɛn fangala baara de don misali la bolo tɛ se ka mobili cacheur sɔrɔ k'a minɛ k'a ko k'a jɛ n'i ma i biri sabula ale bɛ mobili dugumala de la a bɛ digi mɔgɔ bolo la kosɛbɛ f'i ka se k'a minɛ de ka to n'a ye i bolo ka mobili sanango fo k'a ban. Pour attraper le catcher, c'est comme ça fait mal à la main, mais il faut le tenir jusqu'à finir de rincer une voiture. Sungurundenni mɔgɔ ani kɔ minnu ni olu sugandira ni waati laban ninnu na ka kalanbolo sigi u kun mɔgɔ 10 de sɔrɔla olu cɛma min sɔnna ka to baara in na ka sabu kɛ baara in farikolola baara de don an ka baaraw bɛ kɛ tile fɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ su fɛ cogo min kulu 2 fɛ minnu bɛ ɲɔgɔn falen falen a kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka mobili 20 ani kɔ ɲɔgɔn ko ka kɛɲɛ ni baara in kanu n'a cɛsiri ye Kwaku Borje k'i ɲɛsin a ka baara dɔrɔn ma. La plupart des jeunes filles de maintenant, ça donne à des pratiques faciles et puis la prostitution. Sisan musomanin ninnu caman baara nɔgɔman de ka d'u ye i n'a fɔ yɛrɛ feere ani ko wɛrɛw nka nin wagati na ne ye musomanin dɔw ye minnu bɛ kan ka mobili ko sɔgɔma fo wula fɛ nin ne nisɔndiya kosɛbɛ ne ma danfaraba ye u ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ musow kan ka yɛlɛma don u ka koɲɛw la ani k'u miiri ka taga yɔrɔ jan yanni k'a fɔ k'u bɛ fɛn nɔgɔman bɛ sɔrɔ sira min fɛ k'u bɛ taga n'o ye. Les filles, elles se modernisent quoi, et puis elles réfléchissent un peu plus loin que de se donner aux pratiques faciles. Mobili koli baara filɛ nin ye mɔgɔ caman de hakili la ko cɛ baara don dɔw fɛnɛ y'a yira k'a bɛ se ka kɛ sababu de ye ka cɛw ni musow ka damakɛɲɛli kofɔ baara ko kun kan wa ko muso bɛɛ lajɛlen ka kan k'i ɲɛsin baara dɔ ma min bɛ se k'a to u b'u disi da ka ɲɛsin bololabaara fan o fan ma ko baara o baara cɛw bɛ se ka kɛ cogo min musow fɛnɛ bɛ se ka kɛ nin kɛra Jehan Jahono ale ka laseli dɔ ye ale ka baara ka kɔn o tun bɛnnen don gato dilan ma a kɛlen kɔfɛ ka baara ɲini kosɛbɛ ka sɛgɛn a y'i ɲɛsin nin baara in ma. Ce que les hommes peuvent faire, les femmes aussi. Cɛw bɛ se ka fɛn fɛn min kɛ musolamɔgɔw fana bɛ se k'a kɛ o tɛ fɛn gɛlɛn ye bilen hakilina faamuyali ko dɔrɔn de don n'i y'a to i kunkolo kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn fɛn min ka gɛlɛn a bɛ gɛlɛya i bolo nka n'i y'a fɛn ta ni nɔgɔya ye a baara bɛ nɔgɔya i bolo. Mais si on voit que c'est un travail facile, ça sera facile. Ni mobili ko yɔrɔ in n'an ko a ma ko lavage auto au féminin k'u b'a fɛ k'u ɲɛsin wulikajɔw ma walasa ka se ka baarakɛminɛn jolenw sɔrɔ min bɛ se ka dɛmɛ don u ma u ka se ka mobili sugu bɛɛ lajɛlen ko a ka ca ni sefa wari $15 ye u ye min don u ka baaraw la a ɲɛmaw ye min lase ni k'a yira fɛnɛ k'a fɔ k'u kɛlen don ka fɛɛrɛ wɛrɛw sigi sen kan walasa ka se ka nafolo bɔ hali bi ka baara in layiriwa walasa denmusomaninw caman bɛ se ka na baara kɛ u fɛ cogo min musow ka hukumu kɔnɔ nin tun ye VOA ka kunnafonidila
la Alain Amoshi ale ka laseli ye ka bɔ Côte d'Ivoire jamana faaba kɔnɔ Abidjan. A lasera aw ma Mariam Traoré fɛ VOA Bamara tɔgɔ la Washington DC.